Moro. Namu. Nsogoma. Amba nso. Mantoro site ko ne. Amba la. Alhamdulillah. Mantoro be de. Mantoro be. Ango ne be ala ta note mantoro be de. Awo. Sirakuwa. Siraku kwe. Anga yansira bilama kabi kunungo wa kuna sini ningo kelebe sina. Fopi. Odungo ko fotle olomlare. Ambe kalo kenna. Aiwa akumuni. Kle ulomlande fori ite si kafle. Ambe kalo kenna ya. Fona ye shalani ni. Nansira ambe bolife unjo danganda laga kulunta kabati ke kananga bara. Sogome. Note jaja musabu enclavele do itado fo podingile ngatike. Tinyere la. Ja enclave ma. Musabu enclavele do de. Amadou Barka kadakui. Ye atete. Allah ka barka do. Sira ningile kele ni dugu be ado jamana be ado. Na kunte edu. Ambutiaji be fo commune en kono. Fo community. Fo capital re fambe. Fo bagadaji. Wallahi. Ambutaji be foyi. Allah ka kuna ja. Moro kabefu. Kabe wale nyumando. Antna boli kunje ya. Ayi. Ngpa kira fo ki wale nyumando. Ajara Yesu. Korofo yulo. Nye korofo di ambe agato de belebele nyini kanumba jama kulu fe sabu maya fambe gashiye kasoro ka jigina soro jamana marake ba ulaka sabu ke sira ko ni alaka je nu sira ku chesri abe fusaya nga sanwo sanfoli sengile don zengile babili ni kele tigele bi akara jewuli awmbulu o kuma alaka an kishan ira kun toro ma bara madam ne jamana ina le Mali n'a pas commencé le chantier wati do la le Mali était en chantier Amadou Koumani Touré klela nga biwa ante ala masuru ya chantier la fa eni here wa wallahi herete san bi woroni ko jamana ka yira ma horoya tale ko o duguba kono sirati ati famia ala kan be sababa ma yusu ambe foli ke bakuruma foliye ka jabaru masa tanu ni be tanu ngoye ka bunini ni be keri balule nyina o be ikado ka fo do jabi baye ambe masaba tanu ka rasulu wale nyumando ka masa o barkada ka do ku ala ku bulo kan shuje ankoro bara dali ala ko no yanga bamba to wi mi kanu ba jama ku ka fo ka benu sigero chugo ku ni nyankuma ya fa o nyine ne nkoro ko fe ambe do baroko no yusu bla kungeti magwanye ka sabu ke wati sebe korokoro nendo ambe ni sira ko kuma mi namba jujo no sira ko kuma ere sabu dusuka ni lamuna debe ikado jamana de undala bi ko direction nationale des routes AG route ale mi ni ale kanga ni bara doke ikado ko sigi kembe ka kono bi anotika ye yusu ko sanji ba umana nalida mine aunga jamana kono kaba ibaye ka fo o sira ulebu bangene aunga ba mako sira febe ni sutura ni lebu bola o yo bela jile dale kene ka sabu sanji ba be ko ka je pia ibaye ka fo ka nga siraw halakile do sibe koro chiene do o taka segi o tita gele yako ka sabu ke ka do shefanda shew dayro ani dinga ba munumbe ali fali dayro ba nga siraw ka ko ni de pool ali ni de lan abe awo ali ni ko sama dayro abe so nga gudrondo chamanjela wallahi o kuma ko direction nationale des routes no AG route awelele do dilika no umuture ale de ni fasiri bi akoko sanji ba umana na lidamne aunga jamana kono o martaba damne ne se no kumbere no asraba matrafa bawo olu ko nta nyaniye o ibai ka fo ko siraw se be koro chiene do ngasumya mona se o ba to bela jede dakene ka yusu ko ataka sigi ko geleyata ya geleyandande ko ni de pool no e shew bugu yoroy kata si ka do dinge bawma ali wolongo to olu ba nga siraw kambi be mi ka do siraw chien ko jugu ibai ka fo yoro chama o bela jede de kele dinga bolongono na te taga sigi siraba ute abela jile halakile do dinga sene do fa abela jile fe yusu kuni yayi ka fo ni sanji fana ko te duguma kaba o be do fara ko jugu ya ka kata fe sabu a chieni to be bunya kata fe kuni la hala mi vleni ka be ke sababu ye ka do ka maw yugu ba ko sebe taga sigi na e ma ni sira su ba ko beretigi yela ni kama sira inta amali dido aunga jamana sira ta amali dido ifa be mugu ko se kusu o te yugu yugu liwa o yugu yugu li dante me ka bu da adama deunga sira matrafa ba bela jele bo do waka kele do kasira ere tama ka gelea mawbulo o te bolifense nani na o te bolifense flala abela jele bimba nyuma kola o koni ya laje on be ron mi bi anga jamana sira ko ka bela jele kele mbe sira halakile unye sira chieno abe dinge ani ka do ka fo karkari daw olu de ba unga sira fa bela jele fe ni ya tama damne ka ba o yigi ga yigi damne ne o kuma kuma chama de be mnu ka dusuma kasa ira ka nyeshi ni ko nunuma nga mi nyi ka do alina ya soro ajirutu ma onye be ni chiena
hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ ni tiɲɛ kalama Dilika ka fɔ la n'o ye Umu Ture ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɛn bɛ k'o kɛ yɛrɛ sagokɛ ye koyi sabu u dɛsɛlen don ka baara in kɛ u yɛrɛ dun ta tɛ dɔwɛrɛ ye k'a sude k'a bari tuma dɔw la ka wo ninnu dagere wala o barili fana ko AGEROUTE dɛsɛra o la o kumana o y'u ka kɛta ye min ye i k'a dɔn Umu Ture ye Dilika ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ arc-en-ciel kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro ala k'an sutura min ye ala ka hali bi an ka ɲinifɛnw ka sɔrɔ fɛn ye yarabi an bɛ sɛbɛn ta Nouvelle Horizon ale kumanen don min ye transition ye a k'a dɔn min ye n'a daminɛna kabini san 2020 n'o kɛra jamana ɲɛmaa kɔrɔ min tun bɛ yen Ibrim Keita o ka fanga dafirili ye o waati la Moro ma bɛɛ lajɛlen kɔni kun sigilen don a kan k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ye olu ni transition maaw olu ni M5 RP min ye olu na k'a dɔn ko dabɔ ɲɔgɔn fɛ Moro nka a kɛra ko dɔ ye a kɛra tɔka jɛ nka laban Eko Asimu Goita ale kɔni y'a faamuya ale wulikajɔ kɛ transition na M5 RP primature dira olu ma min ye k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛlen don sanga ani waati Choguel Kokala Mayiga ale nati jɔ min ye k'a dɔn an ka maa minnu bɛ yen n'o ye Conseil national la transition a n'a nati jɔ o ɲɛkɔrɔ min nka wulikajɔ kɔni bɛ sanga ani waati a ye bɔra ni kuma minnu ye k'o bin fɛɛrɛ minnu ye ani taabolo min ye o sinsinnen don 4 kan o 4 min filɛ nin ye k'a dɔn min ye a bɛ ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔliw kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'o ye k'a dɔn fangakɔrɔ min n'o binna olu maaw kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye ko transition a kana tɛmɛ nin don hakɛ kan transition a tɛ tɛmɛ nin kan olu ko cu an ka dɔn mɛn n ko ne olu sigilen o don ne ko an bɛ taa min ko sabu k'a sɔrɔ caman ka sɛbɛn bɛ kiiri bunakun kan u bɛ ka ɲininka nka n'i y'olu talen y'u sigi k'u b'u da don fasoko kuma la kiiritigɛbaw nɔ don a banna komi kiiri bɛ ka taa dɔɔnin a banna on sait jamais Moro min ye k'a dɔn ko maa dɔw kɔni wulilen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ mankan ye nɔrɛ ko tɛ fara transition kan min ye k'a dɔn i b'a fɔ k'olu kumakan u bɔra n'a ye Ala fɛ yen Moro k'a dɔn olu kɔni bɛ mankan na ko yalima u bɛ maa sɔsɔ maa dɔ bɛ i n'a fɔ ko Ɲɔrɔ Serifukɛ n'o ye k'a dɔn Serifu de Ɲɔrɔ ye k'ale y'a jira k'a fɔ n'o ye Buye Ayidara ye k'a jira k'a fɔ ale kɔni fɛla ko ye dɔ ka fara transition kunnama kan ko n'o tɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'an dara nin cogo la k'a laban k'a dɔn an ka ɲinifɛnw tigɛ sɔrɔ fɛn kalo 18 Moro k'a dɔn Choguel ye kɔrɔfɔ minnu fɔ n'i ko k'i bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a sɔrɔ dɔw kɔni bɛ yen k'a dɔn olu kɛn bɛ ka farafarali sira yira yalima olu kɛn bɛ ka babali sira yira Moro ko yalima a ko a na taa ɲɛ wa min ye k'a dɔn walasa ka kɛnɛ bɛ dala yɛlɛ min ye k'a dɔn walasa transition bɛ taa ɲɛ min ye fo politiki a bundangu o ka sumaya Ala k'an kunna ja nka dɔw t'o sumayalen fɛ dɛ sabu dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲalen fɛ a banna mɛ min fana f'i ye a kana fɔ ko kalo 18 dira Choguel ma dɛ kalo 7 de wala n'o tɛ u bɛ k'a jateminɛ i n'a fɔ Choguel y'a daminɛ na a kalo 9 kɛra popapo la ye a ma k'olu ɲɛna olu minnu taar'u fara ɲɔgɔn kan kalo 9 wo ni koba kuntan ni kɔtɛba ɲaga ninnu a ma k'u ɲɛna a kɛra u ɲɛna u tun bɛ min e y'u dala jɛlen ye wa ayi sabu Choguel bɛ bi jɛrɛ kun ye o dɔrɔn de kuma filɛ nin ye jɛrɛ kun ye Choguel ko de ka bɔ a la min an m'u ye mara la yan olu bɛna mun fɔ an ma min ye u bɛna mun kɛ an ma min ye wallahi ka lajɛ dɛ Choguel ko de don n'o tɛ Mali ko tɛ dɛ sabu Choguel kɛra ye a ma bɛn dɔw ka kalifa ma i y'a faamu wa kalo 8 dira a ma kalo 1 kɛra labɛn na 7 de bɛ Choguel bolo ka baara kɛ minnu ye 9 tɛ kɛ falaki ye u ka t'olu nɔfɛ a banna kuma bɛ yen Ala k'an kunna ja tori fadire an tɛ taa sugu yɛrɛ la fɔlɔ an ka taa sugu la waati yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ korona a ye taa n'a ye sugu la dɛ Moro an bɔlen kɔ sugu la an bɔlen kɔ min ye Ablaye Mayiga fɛ yen an bɔlen kɔ Mariam Diallo fɛ yen dɔgɔtɔrɔ Mariam Diallo an bɔlen kɔ ale ka pharmacie kura vert la Moro an b'a daminɛ n tɛmɛtɔ ye poisson fumé in lajɛ ani poulet fumé mais nka n ma fɛn sɔrɔ a la dɛ fumé non fumé o tuma Yusu an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye fɛn min ye indicateur de renouveau ye n b'ale ta k'a dɔn Adama Jabate ale kɛn bɛ ka kalimu ta ni ka nɔbila kɛ Sirakɔrɔ Megetan fɛn min kamalennin dɔ ye ko fure yira i k'a dɔn a ni bɔlen kɔ a la a fure de yelen filɛ nin ye bɔ kɛr'o kan Sirakɔrɔ Megetan kin dɔ don kin min bɛ i k'a dɔn sigidaba 6nan o dafɛla la yan nɔ ko funangɛnin dɔ bɛ yen ko kɔni fure de yera i k'a dɔn bɔ kɛr'o kan jomadon sɔgɔmada joona fɛ min ye juillet kalo tile 30 o tɛmɛnen ye 2021 san in na
Yusu ko tɛmɛbaatɔw de bɔra nin kamalen ni fure kan o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ ko muruda de bɛ kamalen in na a na kɛ muruda de kɛra a sata ye fɛn min ye k'a dɔn funankɛnin ye a dɔ la k'u y'a ye waati min na a kɛra sɔgɔmada joona fɛ ka bɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ jumadon ye su ye kalo in tile 30 sirakɔrɔ migeta na o ye kin ye kin min n'i k'a dɔn k'a fɔ u y'a sɔrɔ yɔrɔ min na ko n'i k'a dɔn énergie ale ka yɔrɔ yɛrɛ man jan o kumana ko ni banbaatɔ min filɛ nin ye ko bugunatigɛ sɛbɛ kisɛ kelen ma y'a kun janko a ka dɔn k'a fɔ nin ye karisalaka ye o kumana ko janko a bugunatigɛ yɛrɛ fana ka faamu o bɛɛ bɔlen kɔ ye ko n'i y'a jate minɛ fɔbaw ka fɔ la ko si bɛ taa san 20 bɔɲɔngo la hali ni dɔ b'o kan o tɛna kɛ bɛrɛ ye seerew olu kɔni y'o fɔ minnu ye i k'a dɔn foro in ye o sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛlen don o sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛlen filɛ Yusu a kun ye k'a dɔn min kɛra banbaatɔ in sabu ye ayiwa maa minnu fana kɛra a sabu ye ayiwa fo ka taa se i k'a dɔn sababu minnu nana ni nin bɛɛ lajɛlen ye n'o kɛra ni bɔ sira yɛrɛ ye ko u bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen de ɲini ko dɔw ko bandiw yɛrɛ jamacɛ kɛlɛ don ko min ma ko règlement de compte ko ye bandiw yɛrɛ damacɛ kɛlɛ o ye maa dɔw ka fɔ ye ko sigidaw kɔni na ko kunnafoniw bɛ ka ɲini dɔɔni dɔɔni u bɛna sigida maa bɛɛ lajɛlen dasumusumu fɛn min ye sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna ye ani sigiɲɔgɔnw a yira yɔrɔ minnu na k'u bɛna nin bɛɛ lajɛlen dasumusumu o dasumusumu tɛmɛnen kɔ o kumana min ɲɛ farikolo bɛɛ dala salo o bɛ ta ka fure sɛgɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko autopsie n'u y'o jateminɛ kɛ o kumana si k'a dɔn ka jateminɛbaw kɛ fɛn min bɛna n'a kɔɲɔ bɛɛ fɛn min nana ni nin ko bɛɛ ye o ka sɔrɔ ka da maaw tulo kan ko n'o tɛ banbaatɔ kɔni a bugunatigɛ kelen o ma dɔn Adama Jabate nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ bi Yusu ka bidon bɔli don Moro ni indicateur bila ne bɛ indicateur ne b'ale ta Maître Ismaël Konate ale kumana a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn min ye ale kɔni bɛ min fɛ Mali a k'a dɔn ni kura kafiya la ni ka tila ka bamayɛlɛma don o ko taabolo la min ye Grand Jury la Grand Jury ni ale ko fɔ i bɛ Umaru Baro Sidibe ko fɔ i ka i bɛ kiritigɛra Umaru ko fɔ o kiri blo in kɔnɔ kiri tigilama dɔw bɛ olu ɲɛ i ko ntɔn ɲɛ ala tɛ komi banna n'u y'i sɔrɔ u ka kiri blo u tila k'i ɲininka ko kiri bɛ n'i ma baro ninnu ma ɲi dɛ Shana Tago ani Abdurahmane Keita Shana b'i kin k'i fiyɛ ka tila k'i kɔrɔkɔrɔ awɔ ale bɛ nin bɛɛ Abdurahmane Keita ale b'a ɲɛ wusi ɲɛ la de k'a b'i jatigɛ de ale b'a fɔ k'a b'i bɔ i dabolo la su ala b'i kin k'i fiyɛ ka sira k'i kɔrɔ o y'a sɔrɔ hali n'i bɛna ɲinɛ a b'i kɔrɔ o y'a sɔrɔ procureur général yɛrɛ Umaru Baro Sidibe k'a dɔn ale kɛmɛ k'i ɲɛ jɔ ko la ale bɛ ka jateminɛ kɛ dɔrɔn a b'i den ka sogoni kɛ ka bɔ wa tuma dɔw la n'u k'u bɛ sira fara a b'u bɛrɛbɛrɛma k'u koro ka don sira kɔnɔ ni min ko k'a t'o kɛ dɔrɔn a bɛ kuma tigɛ o la a bɛ ko Musa ka kiri Malɛkɛ awɔ ko sinon je vais te faire ko tais-toi je vais te faire sortir je vais te mettre dehors mettre bas o y'a sɔrɔ mɛtiri ba fɔ b'a ka wɔrɔbu cɛ k'a fɔ tabari dɔ a ka d'a ye cɛ a ka d'a yɛrɛ Grand Jury la Umaru Baro Sidibe awa min ye an ka ministre kɔrɔ kiri ministre kɔrɔ Mamadu Ismaël Konate Moro a k'a dɔn kamalen a bɛ fɛn dɔn Mamadu Ismaël Konate a kɔni a kumana min ye an ka démocratie sigicogo kan ani a y'a jira kabini san 1991 min k'a daminɛ Alpha la ka taa se Amadu Tumani Ture ma i bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a fɛ ka bamayɛlɛma don an ka foroba sɛbɛn na n'o ye constitution ye Moro a k'a dɔn ninnu si a ma bɛn ko nin y'a kɛ waati ye dɛ min transition ye ko y'a furajɛ faga min filɛ nin ko y'a kɛ waati ye nka i k'a dɔn ale bɛ min fɔ ko i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ne ko tora ta a bɛ kɛ tiɲɛni ko an ka jamana kɔnɔ ko min ye ko munna bɛntikɛ kow kan ko kalafili a bɛ kɛ cogo min na a bɛ ɲagami cogo min ko nin bɛɛ lajɛlen ye fiɲɛba ye ko e k'a jateminɛ ko jamana ɲɛmaa fɛn fɛn sigira ko maa minnu ye kalafili ye k'a tɛ tɛmɛ maa 2 ni maa 100,000 kan kala yɛrɛ bɛ fili wa fɛn min kala bɛ san de kala tɛ fili Mali la kala bɛ san de kala santa tɛ caya o ni filita kɔni don a bɛ caya nka santa o tɛ caya kala bɛ san de Moro min ye Mamadu Ismaël Konate i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ min ye Assemblée nationale min ye député minnu bɛ yen i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ko commission de kan ka sigi min ye k'a dɔn walasa wulikajɔ bɛ kɛ k'a lajɛ ko ni jamanadenw bɛɛ n'a kan min ye k'a dɔn transition filɛ nin k'a bɛ se ka mɔnɔ bɔ dɛ ko mun b'a bali ka mɔnɔ bɔ a kɛra ka tɛmɛ a dɔ kɛra min yɛrɛ y'a kɛ a ko n'a sera n tɛ tɛmɛ o kan abada n y'o de layidu ta jamanadenw ye
a sera jamanadenw ko kari e bɛna taa ka ko tɔ min to nin ye ko parati b'a la dɛ e tɛ kalo 2 fara i ka fɔta kan anw yɛrɛ de ko ten i k'a ɲɛnabɔ ka d'a ma i ka sɔrɔ ka taa wa a kɛra ten Amadu mɔnɔbɔ o gasi b'a la gasi t'a la n'a dabɔ kun ye Mali ko kɔni basigili ni jamana ko ɲɛnabɔli ye hali n'a mɔnɔbɔra san 1 nin kɔ Moro n'o tɛ dɔw kun tɛ san 3 ko la ko k'a kɛ san 3 wallahi baasi tɛ Moro min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana ye n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ k'a fɔ maa si ma kalafili k'a fɔ ko jamanaden fankelenba bɛɛ wotera maa min ye k'i k'a dɔn k'an ka kalafili bɛ kɛ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Moro a ko kabini 1991 min ye avocado jamana min ye avocado an bɛ kalafili fɛn fɛn kɛ maaw ti jɛ n'a kalafili si ye i k'a dɔn a min ye kiri ni wɔyɔ bɛ bɔ a la wuli ka jɔ ani kumakundan caman bɛ bɔ a la min ye kalafili min n'o bɛna kɛ san 2022 ko yalima a k'a dɔn a ka mɔnɔbɔ o ka d'ale ye wa a ko n'o y'a sɔrɔ a bɛ jamana ka hɛrɛ de fɛ n'o y'a sɔrɔ ko waati min filɛ nin ko olu yɛrɛ ale bɛ ɲininkali min kɛ ko maa bɛ se ka jamana ndulɔmaw sigi k'a fɔ k'i ka se ka bili ɲuman sɔrɔ ko bɛ se ka kɛ nin waati nin kɔnɔ k'ale b'o ɲininkali kɛ ko bɛ se ka kɛ wa a koronnen don dɛ n'o tɛ se ka kɛ tɛ se ka ndulɔmaw kɔni turu nka a bilitɔ dugujɛ bɛ sɔn k'i minɛ a ye kangaridakan min kɛ a ko n'an dara ta ka taa nin cogo la ka ko bilisa ɲaminen ko awa min y'an ba an n'u fiyɛ ko an b'an bolo da ɲɛ la k'a ɲɛ bɔ ko y'an da ye o da kelen don n'an dara nin cogo in na an bɔra min na o kelen don wa a bɛ fisaya n'i tani ka i tani ta yɛrɛ bɛ sɔn ka fisaya n'an ta ye i tani mana sa kalata cɛjugu min kɛ yan jaabi cɛjugu ma a b'a kibaruya dɔn ale ma ko n'ale ka ko banna ko Mali ko bɛ ban ja ale bɛ ban ka Mali to yen an bɛ dugawu k'i tani ne m'a dɔgɔya dɛ n bɛ ka segin a ka kɔrɔlen a ko Maliyɛn ka bɔ a yɛrɛ bolo cogo min wa Maliyɛn b'i yɛrɛ filɛ min ye ko n'o tɛ ko Côte d'Ivoire k'e k'a jate minɛ ban ko Alassane ni Babu ka mankan ko maa 3,000 de tɛ an n'a la mɛ olu tilara k'a ye k'a fɔ kɛlɛ tɛ fɛn ɲɛ u ye ɲɔgɔn wele ka t'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sigi ko an ka ɲɛmaa jumɛn bɛ sɔn k'o kɛ diɲɛ bɛɛ m'a ye yan ko bɛɛ ka b'u yɛrɛ bolo diɲɛ bɛɛ m'a ye yan wallahi ka taa ni cɛ ye kaso la ka na n'a ye k'a kɛ maaba ye tuguni ala muso min ni nɔminɛ tun b'o kɔ o fana wulila a banna kɔnɔwarikaw an ko k'olu ye tukɔnɔmɔgɔw ye ko olu ka ko nka olu bɛ ɲini ka faamuyali sɔrɔ ka tɛmɛ anw sahelikaw an saheliyɛnw kan Alpha taara discours min kɛ fo Ivoirien dɔw bɛ kasi an ma bɔ an ta leçon kɛ mɔgɔw ka sɔrɔ an yɛrɛ jogo ma an ma bɔ Marley muso la kasi ya Alpha m'o kɛ yan a banna Irita m'o la kasi ya a banna n'a tɛna taa tigɛ da seri la buka ɲɛ kan a banna Arasa Batili tun bɛ tɔgɔ dɔ fɔ nin cɛ ma waati dɔ la dɛ jɔn Mamadu Konate in kɛ o tɔgɔ tunna kamaleya tɔgɔ dɔ tun bɛ ko Puruti Puruti wala ko Puruti Parata u ye dɔgɔkɛ ka Arasa kunkanani a ma ɲi dɛ jɔn Arasa kɛ kuma a tulu fɛn yan nka b'a ka tulu ko kuma la hali bi nin kɔni ma ɲa sa Arasa kunkanani dun ka réflexion c'est centré mais hali cɛ in fana u paraît k'a bilara o an kɔrɔkɛ kɛ pɛkɛ kɛ o y'o fana kunsigi tigɛ o tuma kunsigi ko in de gasi ye o kɛlen ni o ti dɔ ye dɛ pɛkɛ kunsigi tigɛ Moro min a y'a jira k'a fɔ Choguel ni min ye Awa Babo ale ni Alassane olu taara ka taa ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka bɛn kelen ma min ye avocado tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ ko Mali ko mɔgɔ ma min faamuya ko Asimu tɛ min ye Choguel tɛ ko Mali an bɛɛ lajɛlen de ye ala ale Mamadu Konate yɛrɛ tɛ a banna bɛɛ de ko don n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kafa ni yaada ani yɛrɛ baya dabila o tɛ o Moro k'i k'a dɔn ko jamana in bɛɛ basigi dɛ o tɛ o mais min fɛn fɛn filɛ nin si tɛ i mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ i tɛ se ka baara kɛ ka sɔrɔ min ye maa dɔw ni dabolo minnu bɛ malidenya la n'o ma ban fiyewu hali ni nana ni jinɛ ye an bɛ sɔn d'a la a banna hali ni nabi ɲuman nana an bɛ jogo d'a la yan nka Moro o ye ɲininkali de to n kɔ a la ko awa min ye n'a fɔra bi k'ale ka transition di maaw ma ko maa minnu bɛ se k'a sigi k'a sinsin a ko ale bɛ ɲɛmaa di Modibo Sidibe ma fɔlɔ voilà ko n'ale kelen don ale o y'a hakilina ye o y'a hakilina maa si t'a jalaki o la a banna voilà filanan ko ni ma Sidibe administration taabolo exécutif ka administration gérer k'a bila fɛn ka Mali forobaca ninnu ni Mali ka sigi kelen kan k'ale b'o di ko ni ma Sidibe ma k'a ni jamana wɛrɛ koɲɛ ani fɛn min bɛ yen n'o ye i y'a faamuya ba la an bɛ na min kan accord min n'o kɛra o min n'o fɔra k'i b'o ta k'o di Cɛbilen Darame ma
ko b'o labɛn ko mais i bɛ yɔrɔ dɔ di yɔrɔ dɔ ma politiquement bɛɛ lajɛlen da ka don a la u k'a ɲɛnabɔ an ka sigi sen kan k'a sɔrɔ k'a fɛ ko yɔrɔ maa tɛna maa jalako la dɛ. Wa a ka cɛ bilen bɔ a la parce que o ko maga tɛ kɛ a kɔrɔ la yan Ibrahim Boubacar y'o da don turu la ko maga tɛ kɛ a kɔrɔ la a ka cɛ bilen sen bɔ a la awɔ e ma kɛ an ma kɛ yan wali kalon de dara a la yan'a ka taa a ko a kɔrɔ man yali dɔɔni nka a donnen ko a la ko maga tɛ kɛ a kɔrɔ la a y'o mun malidenya siya ye. Ala k'an kunnaja Mamadu o bɔ a la Moro Ala k'an kunnaja min ye éducateur dɔrɔnɔgɔ ye o de ye nin y'ale ka fasiri ye o kumana i ka dɔn ɲuman o tɛ wuluden ɲɛ yɛlɛbali la nka Ala k'an bɛɛ sababa ma ka jamana in di maaw ma hinɛ bɛ minnu na sa n'o tɛ wa ɲuman tɛ wuluden ɲɛ yɛlɛbali la fɛn fɛn filɛ nin ye i k'a dɔn patikolonbajɛ de don a fɛn fɛn filɛ mankankolonci la an ye nin bɛɛ nɔ ye yan an ye nin bɛɛ ka mara ye yan an ye nin bɛɛ ka kɛta ye yan maa kura mana koyi o maa kelenw de don fini bɛ falen ka dabolo falen ka na n'o tɛ maa kura mana kabi Ala ye Mali da minnu taru fara ɲɔgɔn kan transition tɛ tɛmɛni kan k'an ka fɛta e ɲɛ b'a jumɛn na ko place ma di min ma k'o ka baara kɛ u sera ka mun kɛ ko enquête ni recherche kan ka wuli u nɔfɛ Yusu tiɲɛ don wallahi enquête ni recherche kan ka wuli ni caman nɔfɛ tiɲɛ don nka Mali kɔni ko Sogɛl dɔrɔn Mali ye Mali den Sogɛl tɔgɔ man ka yala sabu an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ tɛ Mali baara ye nka Mali mara kɛra an bɛɛ ye maa dɔ de ye a banna dɔ ka k'i kun dɔrɔn a banna wa tiɲɛni minnu kɛra yan a ma ban dɛ ko minɛnw bɛna dabɔ ni de ka d'an ye a banna Yusu ko minɛni ba de bɛna boloda dɔgɔkun nata la ayiwa n'o kɛra maa min tulola kibaru jugu ye i labɛn sa dɛ ko minɛni ba de bɛna dabɔ dɔgɔkun nataw la fɛn min ye i k'a dɔn témoin ye an bɛna nin bɔ o de kɔnɔ bi parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don témoin na a ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko sigi ka kɛ ni fɛn dɔ ye ko min ye i k'a dɔn kunnafonidi baro sigi dɔ sen fɛ n'o ye commandant Baba Sise ale ka kunnafonidi baro sigi ye ayiwa ale yɛrɛ i k'a dɔn jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi n'o ye furancɛ fanga jamana ɲɛmaa Asimi Koyita ale bilasiraba jolen ye i k'a dɔn a ladiliba gɛlɛn don n'o ye i k'a dɔn conseiller o kumana ko min ye i k'a dɔn coup d'état kɛlen kɔ a tɛ se ka fɔ coup d'état fanga lakile kɛlen kɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn filajɛ ma n'o ye Bandaw ani Mukutari Wani o filajɛ i k'a dɔn o dafirilen kɔrɔ kɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye jamana marakɛbaaw ye furancɛ fanga marakɛbaaw u ko k'u bɛna i k'a dɔn u labɛn sa ni ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛbɛnw bila kiiri tigilamaw ka bolo kan i bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka mara waati tiɲɛni jugu minnu kɛra jamana in kɔnɔ o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen k'a bɛ mɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ni k'a ta k'a di kiiri tigilamaw ma k'o baara bɛna daminɛ dɛ ayiwa ko a yelen filɛ nin ye k'a fɔ ko kiiri tigilamaw ko baara bɛna d'u ma o kumana u bɛna i k'a dɔn wuli ka jɔ o baara daminɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ min ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn fɛnw kan fɛn minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun nataw la ko a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛdɔn maaw fɛ min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw olu ka i k'a dɔn magoɲɛminɛnw sanni ko achat d'équipement militaire surfacturation ani loi d'orientation de programmation militaire n'o ye OPM ye l'OPM Yusu ko wuli bɛna kɛ nin bɛɛ nɔfɛ ani minnu taara blende carton man sangana danga wolomasiri tabaw ma ko nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛna dayɛlɛ ani k'a dɔn Covid-19 nafoloko kɛra cogo min na k'o fana sɛgɛsɛgɛli a n'a ɲɔgɔnna caman ko minɛnw bɛna boloda dɔgɔkun nataw la Yusu i b'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra fɛn min ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ i k'a dɔn fanga furancɛ fanga la n'o ye Bandaw ye a tun fɔra k'ale ka nin baara boloda k'ale ma sɔn cogo si la ale kun y'i bana mini a ko la o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ko utokalo tɛmɛnen commandant Sise a y'o fɔ k'o jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko nka ko ka jɛ min ɲɔgɔnna kɛra furancɛ fanga na 92 san ko i k'a dɔn nin bɛna juguya n'o ye koyi ko wulikajɔ de bɛna kɛ ka minɛni camanba kɛ ka ɲɛsin fanga marabagakɔrɔw ma minnu n'u y'an ka foroba nafolo ci waraku la k'u ɲi lɛsɛ k'o kɔ i k'a dɔn foroba nafolo la Ibrahim Boubacar Keita fanga dafirilen o ka waati la ayiwa ko i k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye aw k'a bɛɛ lajɛlen labɛnnen don k'a bila wa min ye sɛgɛsɛgɛliw ni minɛninbaw ye k'o bɛna dabɔ i k'a dɔn dɔgɔkun nataw la ani don minnu bɛ da o kan o kumana ko nin ye kuma min ni a barika kulo sɔnna yanni ɲɛ k'a ye don Yusu o kumana nin ko kana bila dɛ ani avion présidentiel o k'o fana fara ka avion kulu ye ani an ka kɛlɛkɛ fulu ye par des avions kulu ye fulu ye cɛkɔrɔba de ye nin fɔ koyi cɛkɔrɔba de b'a yɛrɛ a ma sago kɛ Mali la ka taa ne ko a yɛrɛ k'a bɛ min a tɛna n'an ka wari ye sa k'a bɛ kɔnɔ wari de Karimu Ala kama an ka wari d'a ma n'a m'a minɛ Ala t'a di dɛ n'an ka wari e taara a dukɔrɔ wari a bɛ mun ɲɛ a bɛ yɛrɛ jabɔ nin bɛndiya de la a b'o de ɲɛ ye
wa k'a kaana k'a to an kɔnɔ k'i jaya ka t'i ja kɔnɔ wari hakari wai t'i jakɔrɔ wari a b'a ja fo ka jago wallahi ni miliyari k'i ko i faso faso 10,000 ka fisa ni tunga miliyari o y'a ye faso ko bɛ maa min nin kan kɛ maa min taara ka ba to bolo la faso ko b'o ma n'i y'a mɛn faso ko fa yɛrɛ de ko don a bɛ fa dala tuma min Karimu ye sentɛgɛ ta kana faso ko kuma f'o ye dɛ Moro Safo maire i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ bolo la bi Safo min n'ale a bɛ k'a dɔn ale bɛ an kɛrɛfɛ Bamakɔ yan nka a bɛ Kati fɛ i k'a dɔn Safi Safo Moro a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye maa minnu bɛ yen n'o ye dugukolo ko ye ko a dogolen tɛ maa si la min ye a bɛ k'a dɔn yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o officier de police judiciaire Moro olu kɔni o maa dɔ wuli ka jɔ kɛ wulikajɔ ye a bɛ k'a dɔn Safo maire min bɛ yen a bɛ k'a dɔn o bɛ ta ale ka yɔrɔ la min ye a bɛ k'a dɔn n'a bɛ Kati cercle fɛ o mu de kɔnɔna na sa min ye tribunal de grande instance min n'o ye Kati tribunal de grande instance ye olu ye wuli ka jɔ ka kɔsa in na Moro dɔ wɛrɛ tɛ min ye a bɛ k'a dɔn u ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la kɛnɛ dɔ bɛ yen kɛnɛ min a bɛ k'a dɔn n'o yɛrɛ ye maa dɔw ta ye i ka dɔn awɔ min ye o kɛnɛ k'u ye o k'a dɔn o feere o bɛ t'i jɔ 1,000,000 ta ɲɔgɔnna la an ka wari la min ye a bɛ k'a dɔn nin min filɛ nin ye o 1,000,000 tan caman min bɛ yen ko a bɛ k'a dɔn kakisɛri dɔw de y'a ɲagami dɛ nka min a bɛ k'a dɔn a tɛ se ka ɲagami cogo si la maire ɲɛna ma min k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o wulikajɔ de bɛ sen na min a bɛ k'a dɔn minnu sera ka nin walejugu kɛ o walejugu kɛli a jarala k'a fɔ min ye awɔ maire nɔ minɛna ko ka wari lasegin nka a bɛ na ta k'a da tulu la k'a da jaba la a ma ɲɛ min kɔ min ye a bɛ k'a dɔn maire kɔni a bɛ bolola bi k'a sababu kɛ mun ye min ye a bɛ k'a dɔn dugukolo ɲagami a nafolo a ma se ka sara wa dugukolo ɲagami n'o min kɛra a bɛ k'a dɔn maire n'o ye Giro Traoré ale ka yɔrɔ la Safo e yɛrɛ ka nin lajɛ e yɛrɛ ni Ala cɛ maire min nana jɔli kama n'o ka moitié bɛɛ bɛnna ɲagamili ma Yusu jigi bɛ jamana in ye a jigi kɔni tɛ jamana n'a fɔra k'e nana de jamanadenw ye sugandi Ala k'i k'u ka yɔrɔ kalifa ka tila ka n'a kɛ olu de la wa o ɲɔgɔnna wɛrɛ mana se i bɛ taa olu nɔfɛ tugun k'u ka danaya da i kan an bɛ tila k'a da k'a bolofɛn nɔfɛ ani nata nɔfɛ ni maliden ma yɛlɛma Mali tɛ yɛlɛma dɛ maa ladiri dɔ bɛ yen ayi maliden ma yɛlɛma Mali tɛ yɛlɛma diɲɛ fara lahara wallahi f'an k'a dɔ de k'an yɛrɛ dɔ ka segin an kɔ ka jateminɛw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bi ye sini ye sini ye wa bi ye sini ye lakali fana ye dɛ an ka yɛlɛma o yɛlɛma in bɛna kɛ cogo wala mais fanga fana ka ɲangini baliya in de dabila olu b'o sɛbɛkɔrɔ fɔ nka waliyali tɛ hali ni enquête ouvert la enquête tɛ fermé enquête bɛ dayɛlɛ Mali la a tɛ fermé wali n'a fermé na a kunnafoni wɛrɛ tɛ mɛn a ko dɔw bɛ kɛ jɛkumabo ye k'o datugu mɛlɛku a dɔw bɛ tila ka kɛ sinji sira ni balima sira somɔgɔ sira karamɔgɔw bɛ bila ka dɔw deli ko ka bila ten nin bɛɛ de bɛ Mali la yan ni damadankulu de filɛ ka tiɲɛ yɛrɛ caya fo ka n'a kɛ jamana yɛrɛ halakira wallahi fɛn dɔw bɛ yen olu ni maaya tɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ u ni diinɛ tɛ doroko ɲɔgɔn na o fɛnw bɛ yen fɛn dɔw bɛ yen u ni maaya tɛ taa ɲɔgɔn kɔ u ni diinɛ tɛ taa ɲɔgɔn kɔ o fɛnw fana bɛ yen wa n'olu de nana f'an ka danfara k'u ni ɲɔgɔn cɛ nka n'an ye nin bɛɛ kɛ kelen ye an bɔ man di dɛ an bɔ man di dɛ Yusu Ala k'an kunnaja baasi tɛ kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ Ala ka sababu ɲuman na ya Rabbi Moro an na bi ta dan yan a bɛ dan yan ka sababu kɛ mun ye waati sera kosɛbɛ ka foli lase an kanubaa bɛɛ lajɛlen ma ka foli lase an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma an n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen Moro nka an tɛ wuli abadan n'an ma foli lase an bɛ ɲan ma an bɛ ɲan ale b'an lamɛn an ka cɛkɔrɔba dɔ a bɛ Kayiba Jabate donda kelen ani bɔda kelen an ka fo ka waleɲuman dɔn Moro ka lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka kɛ to ɲini u fɛ ka fara i ka dɔn bi nabaliya joona kan an yɛrɛ sema ko kun tɛ ni Ala ka jɛ a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ani cɛ ka kulomajɔ la suya kolɛtigiw baara ɲɛna merci beaucoup